Aywa ina fo aw delna ko aw munun be ni aw be bi malika kwaraw laje sangana ka wati ama fo awena sa ka ka bismillah biye kardo ye novembre kalo kile woro samba fla ani mugani fla ni bi malika kwaraw wati e ka do ka lase awma ambe antene antesige ni aw yanga jannu soro aw ka ke jannu fe ne ga jannu yereke wa am mago be aw ka ladiri kauna wala sa aw se ga nimse wasa soro chugumina aw bi malika kwaraw la amala dunya ka fo bi mali abe kwaraw lase awma ka to aywa kati krengana kati quartier mino o farada ye ikado katire obe kulukuru mara konona na ambe foli di Ousmane Koulibaly Fusine Fustra le jeune kata se morboma ambe foli du belajilema kibara ko wala kadi awma bi kardo ina aw dengana balamake Bakary Koulibaly yireke o masader aywa bi kuna fonu bakuruba abe kulongolo femi ngasa o de mali re konana ya ikado ka fo aywa gouvernement wulika jomununge ikado andabise uruma ane munu rebe senado na ta konana Ola ama kunafunu damla ni miye oye jeranya mali ani jamana wara ni nyanje ama la dunia ka fo aywa ministre manga jamana kono mi nyasne do awala kana ko ani so soro ka konyemo ma wara to ye oye Sadio Kamara ale konye ikado ka fo aywa rishika ka la sigide mi me anga jamana kono ya aye obisimla otema wara ye o Igor Gromiko obisimla ra Sadio Kamara fe ikado ayreka jabalala akera araba temene novembre kalo kile fla samba fla ani mugani fla ikado ka fo akera mami nyana o secrétaire général ministère de la défense et des anciens combattants là no ye général de division Sirigi Samake ka fara chef de cabinet ministère de la défense et des anciens combattants là no ye colonel major Faraba Sangare ikado ani inspecteur général adjoint des armées et services colonel major Fatouma Sisi ni katase a barakenyo chamama aywa rishi la sigide me onga jamana kono ya ani anga ministre bimbe ni onyesne do anga lakana ko ani so soro ka konye no ye Sadio Kamara ye ikado ka fo aywa uka hagli fale konana udatura fenjamana uyuda se fenjama nga krengrena jenya me mali aleni rishi jamana che udasira umo awa krengrena lakana ko kiwara be chugodi anga jamana konana udadona o kiwarawla uko tebene kofe mali wulu masiri tabaw yere no yanga soda suye be wulika jomina bi ni bebe ka fo ko l'armée malienne monte en puissance ou dasira o kiwara belajilema o hagli folo konnana o belajile kofe o dadona fendo funamunu nafaka bo kosobe o ye mali aleni rishi jamana ikado ka fo anche bise ka kwa kordo chogomina wala sa halibi lakana ko abise ka sabati anga jamana konnana mamunu ni kiwara disa o ye dirpa maw anya salo kaboruka e kunafoni konnana Odamene kofe halibi anga jamana kungango krofowla ama la dunia ka fo aywa ameta etesalita aywa mi metalike chef d'état-major du PCAT aywa théâtre est de l'opération Maliko aywa ikado ka fo onyama no colonel Youssouf Traoré aywa alomier de la région militaire numéro 7 ani chef secteur 2 aywa no colonel Idrissa Traoré uru koni tamake novembre kalo kle nani temene samba fla ani mugani fla ni kata unyeda aywa lakana bawka bulu farabi me tesalita utara katu nyeda uruka ikado ka fo utara mingara katu nyeda wa kunte dobre oye kata laje sodasi munu me tesalti konana obe ka barake chugu jumena gela jumeme ukan kaseka urudon aywa krengena opération Maliko utemene kofe utemena nu ka tamo koninye wala san kaseka sodasi ko fole nu lame munu me tesalti konana gela mukan kaseka uru lame wala sa ubseka ferani tebele tige o gela ubseka furake chugu mina utemene kofe uye ladili kaunge sorasi nunu ngalabu se ka kene chugumina uka bara konana uye ladilu koni ndi umo utemene kofe ikado ka fo uye ladili ka sebedi awa ladili bulla femi fonunga uye ikado ka fo jachino ayira ka fo anga marfo ani kise ukuru be ka shwe o dasira ni bele jelema uka ladili kauna ni ka nyesi umo wala ikado ka fo chef d'état-major aywa aleni aka chede unga tamba na kata tesalita ikado ukoni noye lieutenant colonel Brema Sogodogo ani aka jekulu ikado udado na femi ngona o lakana ko kibaraye tesalti konnana awa utemene kofe poste de sécurité munumbeni no udasira aywa gelambe uruka udasira ubelajilemo utemene kofe uye tamake aywa nikata unyeda lakana badna munume anga jamana kono nube ka ande ma kungola unyeda urufonoga aywa no chadika ka kelege de munume anfeya utara unyeda uka ka folibla ufonona ayini kwara salo kabo dirba aleka kuna fonundo ka nyesi awma bi mali aleka donkibaru kenega
o de ko fe halibi aw be bimali ka don kibaru kene ka bi kardo november kalo tile woro ba fla ani mugani fla anya jira awla aw be la selige kando kati krengena kati faradala wala amada aw klo kan mi me talike kalango bunangun kan mi me talike aywa laje bado o koni labena aywa ikado ka fo fondation marfu fe ani triki ikado alaje abega ke Istanbul ni jajibna ke ministre me an fe an ga jamana kono ya no nyesne do kalangoma ma warete madam Sidibe Dedeu Usman ikado ani trigita ka fara kabirum ta kan ani Uzbekistan uruta urukone me laje njula uya ira ka fo laje yere abarose be ka siji fe minga ikado ote dore barose be ka siji fe minga Istanbul kalango kan obe boli fe minga oye aywa kala yere sini be chugud mena kalango sini be chugud mena kadaka aywa mi metalike banajugu munu fulfula jiya konnana o kofela la kalango be chugud mena otemene go fo ya ira ka fo barose ka cha kusebe nga mi yere nafa ka bo ode ninunde wala ni jajimnake ni kalango yere tabulu laje awajiya banabanu nu kofe wi hakilna fale koninge fere mo mse ka tige kalango bunanguna ikado gela munu gela kura munu benino wala sa ikado orubise ka frake chugumina kalangola otemene kofe ni jajimnake bana chejuguba mi na kolon jiya kono ni halibi ikado mawbe ku yere koloshala nuba wele ko coronavirus do ko covid-19 o ikado oko kalango be chugumina ko nyadugule te machila uya ira ka fonia laje aywa milliard kele ani murugulu fla kalandewna ani kalande njoleu ikado ka foko uru chama uka kalanso ko ni natuguledo ni kalango sigi keme tan nani boyongo awa sigida dewna ji konnana kalanko ni teka ke wala inafo mamunu me laje ina urube ka ajira chugumina uye ajira ka fo aywa ni hakila munu flene abse ka sobi kalan ka kito yoro jafe kada kan yera jamana laje kwasaina uye kalan tabulu kura dota noye aywa école à la radio o bela jele jorobe ninkula wala sa kalanu usika kalan soro chugumina ka sabuke jiya banan nun ko felala o temene go fo kuni ata ka laje ina fo laje ma fo chugumina ni ya laje ma ikado aywa kalanso bakele ani keme wolonfla koru bela jele ko ndatulendo o temene ko fe mi metalike kalane ba keme duru ikado koru bela jele ko nga kalan chenendo ka sabuke lakana baliya ko kara sobi ikado ka fo ka kalanzo kalane ma ba keme duru koru ko bali kalan ko na ni jatimlanke ula ikado ka fo aywa hakilna kura munu me kata kalango bunanguka wala sa ma munu ye kalanne onye orubise ka kalan ke chugumina aywa laje mfono ikado abesisi odoka otemene kofe mi metalike halibi kala herebise ka nye chugumina ikado ani kalanso bise ka walangata chugumina awa no ye chamaje kalanso ani école technique awa ikado obara bise ka chugumina udasera mbele jelema Istanbul yere olajeba SCV niye ikado education yere ka kuna fondi jagulu mime kuna fondi bulo frambe education konnana ayni sama ka bo o konnana halisa ameto kuna fonu konnana aw be bimali ka kibara kene kan bi kardo november kalo kile woro bafla ani mugani fla amala dunya ka fo ministre me anga jamana kono mi yesne do Mali ani jamana wara che ko yana boma ikado no ye son excellence Ablaye Diop aywa mi me talike sibri temene november kalo kile duru bafla le nyido barala ikado ka fara aboyongo ka mi yesne do anga keneyama ani yirwa bada no ikado awa kafaroka ukoni unyindo aywa jere jegulu dobe ni abewele ko association des techniciens de surface du secteur de la santé ikado uruye sanya yoro sanya minge no ye commune de au CCRF ukoni yoro sanya ministre ko foli ani aboyongo me keneya kuna uru nyido obarawla ni ka CCRF me commune de la ko kona fura ko je piepio ame do kesa ala ko nyana uchaya halibi ameto kuna foni burangun kan amala dunia ka fo aunga jamana konnana alibi kuna foni ko nasra tigela Mali premier ministre par intérim manno ye colonel Ablaye Maigaye ko ale nata aywa ikado laje jula abore anga jamana kono bi kardo november kalo kile woro alaje bitu seno fo november kalo kile kono ndo bafla ani mugani fla ikado ka fo laje mino ikado abeke Nations Unies ka bulu fara laje dodo mi atako mugani wolofla nai abaro bisigi feminga no ya barose oye wati eleme de nuka mako COP27 abike Charles L5 obe aywa République Arabe Égypte okonnana awa Mali ka keni je jamana wara wiye farafina bunagunka ikado oru yere gelami be ukan aywa no ye wati eleme gelawiye
ko dabina seni bela jelema ni ataka laje aywa maliki nyido aywa ni laje tako mugani wolobulana na kabina ke sobe ni ka aywa hakinaw bama kusobe aywa gela munu ni obe malika wati yeleme konnana ka flaka fero sigi singa wa gouvernement ka fero sigi singa fere munu mato ikado ka fo amse ka dele a wati yeleme atabul la chugumena memina ke sobe kanani yiriwaluye ani awa maworo ni nyonche utemene kofe kaseka fero sigi no ye janya fero ye mimse ka to aywa nafolo bunanguka fedo busika faranyanga chugumina nafolo bunanguka wala sa aywa bara munu mi buloda ka ken wati yelemawiye o bara musaka busika soro chugumina ko numbele jele gwelawiye wati yeleme re konnana awani kibara en soro labbi bamako novembre kalon kili woro bafla ane mwani fla aywa ikado ka fo aywa bamana ngote ka fo ko femba mali jatte do ni me dansigi bimali aka kiwara ulano ye aka bamana nga kiwara ye anya ajira awla ka fo bita belejele angoni ya sinji gouvernement ka tablu ka bi kardo ye ni ala sona ma sinin teneno aywa wale munu yere karanga sigida ko no ani jen fa waro fe ni ala sona anda bise uru belejele mo amba fo ka wale manno bimali suwandiri la ka ke aw ka kuna foni alla jeli siraye ka ke aw ka blasirali siraye ka ke aw ka kiwara jonyo soro siraye ambe fulidi awma wante yene ka fo aw yana chugushila na e jannu soro aka jannu yereke ka ke ufe wa ma obe aw ka ladiri kaw na sangana ka wati aw mamun be ka ladiri kaw mla kana ambe aw fo ka wali mando ni matu aw ngado ka fo ko aw be ka anfle jien fa bela jele fe ka fo ka wali mando temene ko fe aw mamun be ni aw ba fe aw ngase aw ka baraw jula aw kana siga klekele e ka do abse ka se aw mo fusen ki be Usman ka se moroma Bakari Kulba yereke mo masader nawye awye ni ala sunama aw ka aywa bara fon fembe ni no na ba fa ko raka yereke ka se jien fa be fe amta keneka wa aw kana jura sungo kola e ka do ote aw na cha ka daka aw be ya aw de kamo amba fu dante folimena bi ni yake wara won be dans gala ka folidi aw ma wala ko wala Bakari Kulbali yereke bo masader aw ni che aw ka kluma jola aw ka ambe wachore do do do